Kongu kuma baufo ku yelema bamanakana. Nko kombe officielu minu nanaya kombu befu kafuye ya ninga kuma damne mba nyinu fe anga dua uta anga ala deli anga keleke chaw minun tora mondoro kelela ala ke hinula ku dairosma ntla ka fo mbesi kuma yinka dongo do ni micro soro mba fo pour que malien ka don ka fam jamana baw be minun togo be fo bi bien là ou be ou ka histoire là ou ye galea soro wati dola ou ka jamana kumbina akumenena ou ye nyogon faga fu ka jamana kumetunu mais ala barkala jamana dun dama ye nyogon soro u hakili fara nyonka u ka fanga fara nyonka ka wele kambla u ka peuple aka tuguko u ka jamana bonogola u ka jamana jo fa kera jamana baw minu togo be fobi mba don tigitigi o wati de sera mali labi yani transition inkaba président de la transition gouvernement président du conseil national de transition conseil national de transition conseil économique, social et culturel, au conseil des collectivités, institution B, ou kahami emi, transition B ban domina, ni malion kemenini, a bi kononton ni kononton kase ka fie. Tiens yere la, asimi goita na ka gouvernement, ou ye mali horon na dambe, ou ya segama, en bas fait, au de kake transition B ban domina. Ndela ka fo, ko d'habitude, il y a une CICB là. Nous sommes franyonka, ou buka manifestation que nous avons dama, mais nous avons ou koku bebo, kana boulevard ka, ou nous n'avons ka fêter nous fait. N'tla ka fo, ko n'anayan, ka kuma saba de fo, kuma follow, ou est président de la transition, le colonel Assimi Goïta, ka foli fo. Mali musoyi Mali malion be katla ka fo ko nana kuma fla fana fo bi actualité ka kuma yemie d'abord mi kera mondoro marskalo nani terrorisi janfantu unana bi anga soldat suka kanga kan attaquer ou attacking akabo hakilima uyu labe kosobe watija kana bianga soldat suka mais anga soldat su doctorat la ka fo Mali armée ka fo somogoy ko peuple tingina ko jamais uyu ka joli mimbo odebe ina fo comme ji mimbe Mali yiri arrosé pour que Mali kake yiri baye sini kene ka fuye ko awa do bito ka fo ni armée bina ko repli stratégique ko repli tactique na utlo bala bi otanga armée vocabulaire la ni binuka ube mira ela ere masignoy tamashien una nabi anga armeka kamogo muga nyon faga ka armumune minu sara alaka hinula minu jogina utara hôpital la mais anga armé réplique min duma umogo bis bolongula yulu defaga ka armu be mine ufe ye armu kele minu mine anga armé fe uyu mine ufe terusi nyemogo baw minum bora Afrique jamna werele kana inafo ko doyu shukubla malila ube fara nous kun ya don utenaw mais obe continuer na la barkala yani transition ka ba anga l'armée
a bɛ Mali hɔrɔnya n'a danbe segin a ma n tila k'a fɔ ko an ka sɔrdasiw ye min kɛ Mondoro o bɛ an b'a fɔ ko saya ka fisa ni malo ye u y'o de yira an ka l'armée bɛ k'o de yira bi avant u b'a fɔ k'an y'a ka sɔrdasiw faga k'u ye kan minɛ k'u ye su hakɛ de bila mais bi an ka armée ye min da u kan minnu a man di minnu ye na tulo b'a la u ma kuma cɛ ka fɔ an ka armée min da ninnu kan le 5 o la i b'a b'u ka radio la Mondoro k'aw ye ɲɔgɔn da lajɛ Bamako k'u ye ɲɔgɔn da lajɛ k'u bɛ wele kan bila ka taa armée fɛ vraiment armée k'u dɛmɛ k'u bɛ tugu k'u bɛ armée soutenir Mondoro k'aw bɛ armée soutenir a bɛɛ mɛnna o mais événement ba min kɛra a kuma ma fɔ yɔrɔ si la donc f'aw k'a dɔn an ka armée bɛ baara min na maliyɛnw kan k'a dɔn parce que min bɛ fɔ min bɛ kɛ a ka don aw hakili la o de y'aw yɛrɛ aw lafarinya ka courage d'aw ma ka tugu ka baara k'u ye min ye k'an ka armée démoraliser comme an bɛ ka fɔ ko l'armée monte en puissance an bɛ ka terroristes minɛ k'u faga k'u ɲɛmɔgɔw minɛ k'u ka base tiɲɛ u kun b'a fɛ a ka fɔ ko min kɛra Mandoro k'a y'an fari faga ko ja kuma in bɛ fɔ ko kuma ye kuma fu de o de y'u ka plan ye ala barika la an ka armée ye min da u kan je crois que o bɛ lakali o bɛ sɛbɛn dans le livre d'histoire n tilala k'a fɔ ko bi transition in bɛ sen na u ko retour à l'ordre constitutionnel k'an ka teliya ka élection kɛ ka président kura sigi an ye élection kɛ san 30 ka président sigi mais don o don a bɛ juguya ka taa ça veut dire que élection dɔrɔn t'a ɲɛnabɔ fo an ka lakana segin jamana kɔnɔ ni lakana segira ni lakana tɛ yen foyi tɛ se ka kɛ o développement tɛ yen école tɛ yen foyi tɛ yen an ka l'armée bɛ ka min kɛ bi ka terroriste base ci ka terroriste ci réfugiés bɛ ka segin u ka jamana la u ka yɔrɔw la an bɛ ka jamana ko o de man di dɔ ye donc transition o se ka kɛ élection dɔrɔn transition ye min ye ka lakana sabati réfugiés ka segin u ka jamana la ka réforme kɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ k'an toro kɛlɛ la an ka an balimaw CEDEAO ani UEMOA au lieu k'u k'an dɛmɛ ka tɛgɛrɛ fɔ an ye u bɛna ko k'u b'a an poignarder ka Mali faga ala tɛ sira d'u ma janfa min sira ala tɛ an ɲɛ n bɛ to k'a fɔ maa o maa jamana o jamana n'i ko k'i bɛ transition in dafiri ala tɛ sira d'i ma n'i insiste a la ni an tɛ la ala b'i malo donc maliyɛnw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma aw ye min yira diɲɛ la le 14 janvier 2022 président ye welewele kan bila tile 4 kɔnɔ mɔgɔ miliyɔn 4 de bɔra Afrique jamana président si tɛ minnu b'a fɔ k'olu élira min bɛ se ka ko jamana 4 millions bɔ k'u b'u soutenir au don le destin de la transition s'est joué le 24 janvier o la peuple malien y'a yira ko ale tɛ bagabaga ale tɛ siran ko c'est un peuple fier n tora k'a fɔ an ka jamana a bɛ san 1000 bɔ an ka jamana tɔgɔ kun bɛ fɔ jamana baw dɔ bɛ yen o waati la jamana kun t'u bolo u kun bɛ ɲɔgɔn faga i n'a fɔ sauvage ka mɔgɔw hakili jigin Tunbutu ni Jene sigira don min na université ba bɛ o yɔrɔ la don min na jamanaw dɔ bɛ yen u kun tɛ yɛrɛ minnu bɛ ka maliyɛnw faga silamɛya tɔgɔ la silamɛya dɔra Mali la Mali kɔnɔ a bɛ 1000 bɔ ni Afrique jamanaw bɛɛ ta Afrique de l'Ouest silamɛya bɔra Mali de la ka taa o jamanaw la donc mɔgɔ tɛ se ka maliyɛnw kala silamɛya la n y'o fɔ pour k'u k'a lamɛn minnu m'a faamu ko ja ko yɛlɛmara Mali kɔnɔ ko min bɛ kɛ kɔrɔlen ko banna pewu minnu bɛ Mali ɲɛmɔgɔya la bi olu b'i kali ala de la ani u ka peuple la u tɛ siran mɔgɔ si ye u bɛ siran ala de ye ani peuple malien y'a yira o don n tilala k'a fɔ ko rectification kɛra transition in la le colonel Assimi Goïta ala y'a sigi fanga la don min na rectification kɛra le 24 mai 2021 a sigira le 7 juin 2021 ka bɔ o waati la ka na bi baara min kɛra Mali la a ma se ne k'a fɔ aw yɛrɛ y'a ye aw yɛrɛ y'a faamu aw yɛrɛ y'a dɔn
an ye kɛlɛmina min san ka di an ka l'armée ma o waati kunkurunin kɔnɔ a ka ca ni min sanna ka di l'armée la san 30 kɔnɔ an ka l'armée ye résultat ba minnu sɔrɔ sur le terrain o résultat u ma sɔrɔ san 11 kɔnɔ an ka l'armée a bɛ mɔgɔw former a b'u équiper a b'u entraîner a bɛ kɛlɛ kɛ hali armée baw u bɛ san caman pe k'i labɛn kɛlɛ ma mais Mali l'armée o armée ma ca diɲɛ kɔnɔ min bi mɔgɔw recruter k'u former k'u équiper k'u entraîner ka kɛlɛ kɛ en même temps ka tila ka victoire ta donc Maliens kan k'u dɔn maa si kana bila u hakili la kɛlɛ min kɛra Mondoro o don a kɛra pour que k'an démoraliser de comme Maliens bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ transition ye ko lakana bɛ ka na jamana la doni don donc u ye plan de dilan ka taa Mondoro kan in minɛ k'an démoraliser Maliens k'a fɔ ja kuma min bɛ ka fɔ tiɲɛ tɛ ala barika la an ka l'armée ni min da u kan je crois que u ta sen fila donc u ye kuma barikama min fɔ o de ye nin ye k'a fɔ aw ye ko président bɛ min fɛ institution de la transition bɛ min ɲini Maliens fɛ soutien ani duwawu hakili min bɛ baara in kɛ a bɛ président la a bɛ gouvernement la a bɛ CNT la a bɛ an ka l'armée bolo an mago bɛ min na a ye duwawu k'an ye a y'an soutenir Mali musow ala ka barika don aw la ala ka kɔnkɔrɔta n y'a fɔ gouvernement kɔnɔ muso dama dama minnu bɛ gouvernement la n'i ye mɔgɔ 10 bila gouvernement la 15 ka taa 20 i b'a sɔrɔ o musow u bɛ sɔrɔ a la baara min ka gɛlɛ yɔrɔ min na n t'a fɔ olu kelen de b'a la dɛ n'i ye santé sa n'i ye grève ta muso minnu bouger n'i ye école ko ta muso minnu bouger n'i ye réforme politique institutionnelle ka jamana Mali kura sigi muso min b'o gérer muso min bɛ siraw ni fɛnw gérer o ministre bɛɛ musow de don le ministre de la promotion de la donc en wasolen do on est fier de ces femmes ne bɛ to k'a fɔ les amazones du gouvernement Mali bɛ k'a dɔn u y'o kuma baw de fɔ k'a fɔ Mali musow ala ka barika don aw la ala ka a kunkɔrɔta ala ka barika don diɲɛ musow bɛɛ la parce que n'i y'a ye jamana musow de don den musow de don cɛ musow de don ba musow de don donc ni muso nisɔndiyara ni muso yiriwara jamana bɛ yiriwa ka taa ɲɛ hakɛto b'a la salli ala Muhamadu